Balimao Anyokuma, très urgent. Balimao, billet mardi 31 mars 2026. Dirpa Solo, colonel Suleiman Dambele, nous avons ko Dirpa Solo bora a kumana bi. Ko kumambeka fo et réseaux sociaux kan. Ani media oula, ko Assimi Goïta e négociation keni bina jaraka mogo yo, ko kuma kote tieye. Colonel Suleiman Dambele, nous avons ko Dirpa Solo bora akumana tuguni awni ne anga janga Dirpa Solo ere kumakana me anga nga mu fona fo ambo fo biviro togo de ko film terminé malien anga janga nu kumakana me folo malien halala malien ere wolo yani nga Dirpa Solo ka kumakan kala mbe do malien bela jeringa fo ko amina ne segu tungara bala en fait bebe e réseaux sociaux kan bela jelen bala mama be Mali contrôle mama be feka Mali bin dinge kono ne segu tungara bala Assimi Goïta bala aw bala mama de faso de juguye mama de be sira kolon kan ala ka tigi biya ka sira kono be ka foko amina yarabi anga je anga Dirpa Solo la me folo jamana mogo ko ne bolo no bla fin do la unu jatiga wale mogo fo ite galon ko tieta la amake amasonya ka ke ko Mali nyamogo we jatiga wale mogo keme uyo bonzon bla pour que Maliens biseka ou ka approvisionnement sera tugumina tajikola galon temenendaka ambalman kibara dilaw ani nyanguma direction de l'information no dirpae anya adaga ka fokalo kalo ani kuna foni dilaw benyonye pour que ka information di kuna foni dilauma olu fene se ka information di anga jamana de ma chugumna information jele ka jele information Dirpa Solo bora ko Assimi Goïta ma négocier ni jatiga wale mogo yi ko négociation kuma fefebe ka fo ko Assimi Goïta ma négocier ko Assimi ni nunu ma dele ka négocier ko kuma fefe pour ka bengalondi m'a fo ngena Malien ni Dirpa Solo inde bora wakati bina kaisra tegela Dirpa Solo de bora ko embouteillage de be sarala ko sino ko foite naloma do ye Dirpa Solo la me ko Dirpa Solo ka kuma ko lubol la me uyu ke kaitara saraka bina jaraka mogo ya chama mine ubu bolo ali shini dibiga jamana jo ba jo tien de kan be mu fana ko ma bankeli ma o te banfoli ma cheke chei quoi sari ni mumbi kunga hal na mai boy ka fo quoi walai Iran flene Iran Amerique ni Israël be yona no Iran nya mo mi fa atali ala tete me 30 minutes ka Iran be boka fo chien du o ta fo ko ngalondo Iran ye dia journaliste be wole ku kana o ka dugula ni koko kera o ka Iran ere ira ima e natara e réseaux sociaux ka ni Facebook ni TikTok te na o tara télévision so la je tieni mbeka ka Iran obo de ira ma o te Israël ta ira kosobe we oro fitin don ira wa foko mo blessera nunu ye nunu munun fle fa Mali fanga kuna nunu ye impérialiste di billahi ta'ala galon tegala flate teme nunu ka ni Dirpa Solo kelen ci horo nya e kelendi ni Dirpa Solo de bora ko sira foi matege ko foi ko Malien ga tuga chila Malien bora ki ke kaita sara ga o mina sara la Assimi Goïta ni jatika wale mogo be négociation na bila côté donso bora ka fo bengena aita banyakara ka bora ka ira ka fo tier la anga famo ni jatika wale mogo de bolo be nyogon bolo afora be bora kalama o te ko dugulini négociation de Assimi négociation de ke o e tieri ko intara ku to de tiena zena tala parce que zena o ye mogo keme flani ko de bla o tiara ko jugu donc u to tiena u bora nunu be ka kuma fo telefle na bengalo u be ka boka kuma fo telefle ko na bengalo asite tien Assimi Goïta ni bina jaraka mogo négociera di u ye jatika wale ma keme flani ko de bla katla ka million keme yiriga duma o tien di wallahi akira ala
information be ka fo abe bo aw yere de ga mogo do de ba wula munu be information daw ma sika bo kalama wallahi ala Assimi a négocié ni binaka mogo ye tien di du c'est la pire vérité aya bala ko sitar mbe ka jeni sa sitar mbe ka jenu non peut-être nous fera ngoro la peut-être abseka ke donc ame mu foka dani kuma kanka et fenga donso bora u ye kuma do fo u ya ira ko Mali état ani majugu nunu u be partenariat la de me ka tien de fana banyakara marala anga janga nyoro la me adjoint jungani u ya faka maire adjoint dimbal u taranai jala duguti u ya faka bankas Allahu akbar moti kona duguti kona maire adjoint u taranai u ya faka chef de village boni u ya faka omori duguti u de la ka faka bayangara sit bayangara dukona ani bankas kuro uma mogomi uma duguti kilin faka ka maire faka uti o mogo de be petnene yake anga famo fe voilà Allahu akbar atlotala o mogo de partenaire ke anga famo fe est-ce que ni borani se gutungara da aishi donso ya fo malien be ya me donso be mal la kuyi uta ameriki uta faransi abe ka baga france 24 ma abe ka baga rfi ma kuma ga imbe ka bo aw yere de c'est dire kuma ga imbe ka bo ma abe ka fo mali kono de kuma ga imbe ka bo mali kono de abe ka fo mali kono de ko Assimi Goïta de ke eni jatike metla ka video chama irawla donso nu banyakara ka dogono chama de bora ka foko Assimi Goïta yere de ni bina jaraka mogo kadi e ante ka foko yi abe ka ta an kungolo blaka montage la ante ka fo ne ma irawla tantoa mamunu be ka dugutigu faga mamunu be ka nga sitarnu jeni o ma kelew ni awdi partenaire est-ce que boraneda ama boneda ambe ka ira uladi nunu de marfatigu nunu de be teranga nunu de ko nu ye awole ka ko nu de me kata manu faga kawteson ibe Mali suraso wole ko bira jaraka mogo fle kare kuna otena folo kuntekew banyakaraka ay banyakaraka wininga anga janga nyoro fana metuguni yaro ni exemple l'insécurité et l'État pense que tout va bien, alors ça ne va pas, ça ne va pas. Cette rébellion, on a peur de les aborder. J'étais l'autre jour, quelque part, je ne dirais pas où, et on a dit, nous sommes vraiment menacés par ces gens-là. L'État ne fait rien. L'État ne sait même pas qu'ils sont là-bas. Mais un officier en civil a dit l'État sait parfaitement où ils sont. Voilà. Et qui ils sont. Voilà. Mais l'État préfère gérer ça comme ça. Mais ça n'arrange pas. Voilà. Si en dehors des gars... On est à la krache. Ko aleni Mali surasi do ou kumbe civil la. Mali surasi do da falingena. Munu be katanga village ou mine kata jaga mine mbola ko Mali nyamoko ba kalama ku bu ku twendi e bi Mali nyamoko kala ka foko dugula moko era ka son uni jadisu ka vinyon ka anga chokoroba la me yaro ni mabo RFI da ni mabo fra abe kuma c'est-à-dire abe kala banti amina nebe kuma yiraula avec preuve à l'appui anga chokoroba ka kuma to la me centre il y a de l'insécurité et l'État pense que tout va bien alors ça ne va pas. Ça ne va pas. Il a dit, ça fait rire les gens, mais s'il allait dans ce village-là, après lui, il n'y a plus d'autorité. Ce sont ces gens qui viennent, ils font ce qu'ils veulent. Voilà. Alors je suis très mal à l'aise quand l'État sait qu'ils sont là et ne fait rien. Ou alors que l'État nous dise que vraiment ces rebelles-là, il faut les accepter. Et composer avec eux. Voilà. Ko olu ye jatimena ke folo. E marfatigu dana olu kan. Olu bolo ko Mali état ta kalama. Sorasu ira ko état ba ko Assimi nunu ba kalama ku bende. Ko Assimi nunu ko olu ma koloni jadisu ka biala. Chakoroba inde fle ka fa photo fle ni. Inte se ko tungara kuma kan ende. Chakoroba inde fle ka foni. Mba yoro na sigi. C'est-à-dire que Assimi yere de be ka fo dugula do nyana aw ni jadisu ay beala
ne kuma kan tɛ dɛ Solomon Diripa Solo ay tiɲɛ fɔ maliyɛnw ɲɛna an ka janga mba yɔrɔ na sigi dɔɔni dɔrɔn voilà mba yɔrɔ na sigi aw na an ka janga ɲɔrɔ lamɛn ceux qui sont là et ne font rien. Ou alors que l'État nous dise que vraiment ces rebelles-là, il faut les accepter et composer avec eux. Donc, si je devais intervenir, ce serait dans ce domaine-là que l'État fasse un effort pour sécuriser ce qui n'est pas... gouvernement yɛrɛ da fɔ duguladenw ɲɛna k'u ni jatigɛwale mɔgɔ ka bɛn a la a y'a fɔ sa bɛɛ y'a mɛn nin tɛ fɛn cɛkɔrɔba dɔ fana bɔra ka kasi ka Asimi danga aw ko aw ni Binaka mɔgɔw tɛ négociation na a ye wari de d'u ma ka u bila u ye wari de di Binaka mɔgɔ ma tiɲɛ u bɛ ka kuma fɛ u bɛ kalaban tiɲɛ c'est à dire u bɛ kuma dilan de quoi au lieu k'u ka baara kɛ au lieu k'u ka jamana sauver jamana fan bɛɛ insécurité bɛ fan bɛɛ don u bɛ nkalon u maloya t'a la bilen quoi fɔlɔ ni adamaden nkalon tigɛ a bɛ f'i ma de k'i ye ɲamaden ye billahi talahi ngalon tigɛla maa min t'a kumakan bato wallahi hali ɲamaden ka fisa ni ye c'est à dire i t'a kɛ siɲɛ kelen i t'i kumakan adamaden bɛ se ka fili a bɛ se ka kɛ ne bɛ kuma dɔ fɔ bi sini n bɛ fili mais adamaden o adamaden baarada ye i t'i kumakan bato billahi hali ɲamaden ka fisa ni ye hɔrɔn baara tɛ hɔrɔn tɛ a kumakan hɔrɔn t'i sigi kuma bɛ kɛ i tɛ maloya quoi i si jɛra nkalon o de bɛ e de bɛ nkalon ta k'o kɛ et puis i yɛrɛ b'a dɔn nkalon don i denw ɲɛ b'i la i bɛ ka nkalon tigɛ i musow ɲɛ b'i la i bɛ ka nkalon tigɛ Asimi Goita bɛ ka nin de kɛ maliyɛnw na bon halala fana tɛ quoi an k'an pan o yɔrɔ kunna n'a halala jugu ta Mali président ma deli ka kɛ tan Mali président fɛn fɛn tɛmɛna si ma kɛ tan o de kosɔn n'a bɛ jamana ɲɛmɔgɔ di mɔgɔ ma a di hɔrɔn ma a y'a di halala ma Asimi fa ye mɔgɔ ɲɛnama de dɛ o de kosɔn Asimi fa ye hɔrɔn de fa ye mɔgɔ ɲuman de o tiɲɛ de mais a ma kɛ fa ye quoi je m'excuse quoi i bɛ den dɔw la a tɛ k'i ye quoi n'a Asimi kun kɛra fa ye a bɛ ka mun k'a ta kɛ a ma kɛ fa ye c'est pour cela ni den dɔw bɛ yen y'a dɔn den dɔw bɛ yen de origine de u ka den minnu ye origine na caman dɔw bɛ ɲa dɔw tɛ ɲa a bɛ ten de quoi a bɛ na fɔ loterie de don quoi origine bɛ tan de o origine bɛ tan de worotan den ani mun tɛ worotan den a caman bɛ yen a ma nɔgɔn quoi mɔgɔ janfa ka da jamaden de don n bɛ ka cɛ de fana a y'o ye a ka vie ye janfa billahi halala tɛ ou bien a y'a fa la mais Asimi ma ta y'a fa la dɛ n t'a fa dɔgɔya billahi a ba fana ka ɲi mais a ma k'u si ye quoi hali wulu ka fisa ni nin billahi ka jamana kɛ nkalon b'u ye ka nkalon don Diripa Solo ɲɔgɔn cɛkɔrɔba u bɛ taa nkalon don i da i tu sais que tu es en train de mentir Asimi négociera de ka jadisiw bila o tiɲɛ de bɛɛ diɲɛ bɛɛ y'a dɔn mais c'est la vérité c'est la pure vérité aw bɔra nkalon joli tigɛ e Kayi sara tigɛla wagati min na ni Diripa Solo kelen de bɔra ko tiɲɛ t'a la fo tellement a kɛra maloya ye Mali sɔrɔsi bɛɛ la ka porte-parole ka bɔ ka nkalon tigɛ bɛɛ ɲɛna i musow tulo b'i la i bɛ ka nkalon tigɛ i denw tulo b'i la i bɛ ka nkalon tigɛ i buranw tulo b'a la i bɛ ka nkalon tigɛ hali bi i bɛ ka nkalon kelen fana tigɛ cɛ hɔrɔnya bɛ min hali cɛkɔrɔba min bɔra an ka cɛkɔrɔba in kuma kan cɛkɔrɔba in bɔra ka Asimi danga di an ka janga ni kuma lamɛn ni cɛkɔrɔba bɔra Asimi danga di a bɛɛ n'Ala na kɛra cɛ wallahi voilà an ka janga cɛkɔrɔba lamɛn an ka cɛkɔrɔba in lamɛn ni voilà i jɔ voilà Asimi an yɛrɛ ka jateminɛ taara ka bɔ yɔrɔ min na i ka nali diyara an ye an ye i ka nali bɛɛ faamuya Asimi o don dimanche don min kɛra dɔgɔnɔdugu la i y'a mɛn i y'a ye de mɔgɔ minnu tun t'a dɔn o y'a dɔn ka ban de Asimi i ka nali ye dɔgɔnɔdugu kɔnsoro de la an y'a faamu o don dɔgɔnɔdugu la min na jaadisiw tɛ dɛ Asimi e ni i ka kɔntu mɔgɔw voilà ko mɔgɔ minnu taara olu faga ko Binaka mɔgɔw tɛ ko Asimi de don sa mɔgɔ tigɛra la mɔgɔ bɛ ka tigɛ hali Mali armée la ko sisan a bɛ nkalon de tigɛ Binaka mɔgɔ ninnu fana tɛ ka communiquer o da to bɔ comme Binaka mɔgɔw tɛ ka communiquer on suppose que wari de dir'u ma donc o fana b'u makun
Ah, ko nye kera business de. Oro ko sone ko amango binaka mogo nte ka sulame ya keleke. Sulame binaka mogo be ka sulame ya keleke deke. Ni tien de don. Ko war duruma. Ni ye war mene o kanga boka fo. Ube nuwe war mene o kanga. Ube naga soro mogo ma libéré mogo ma kanga boko tien fo mogo na. C'est la pure vérité. Donc oro de don ka fo ana malien jamanai che itake mogo tromper ala te barga do ila. Dripa solo kumale aita ka commentaire kala betike bebe ka foko wow ni dripa solo kele ne bora ka ngalo mbateke ko kaisra mateke ko ambutiaji de be ko sana na ko ambutiaji be ali bi ambutiaji kele mbi hali shirini kai ka obena funu yu ka 40 fale ni kayeri ka sara ali shini bila binaka mo bi mine obetani o ma kaisra libéré obeka balani fuire ko lutara kataka tero do libéré ko Mauritanie yada kata Mauritanie kapeta malien do libéré ou a Mali yere kona na ti se kata kai ati tu ganga bo u dugolente kuyi u fle kai ta sara u fle farabugu u fle tenza waten ma abe ta woro jumena c'est-à-dire que ko fla nya koroko abe ka ko inturu da ko RFI France 24 se ko tungara u yene yere kungolo ta ko ke faso de njugo ne be ka yele kwa afa be ka ke nya be ka capturer 40 dono be kala ne be ndaji tu au kunche manchele puis ne be machine de dongo dunga video la ne segu tungara faso den jugudi ala nyabula ne Mali den jugudi wallahi ala kan libu ne be ka Mali ko ke tien de kan Mali ka avancer odi ne segu tungara nlega la ngini ala ka masaka di Mali ma mo me Mali glan ko Amerique mo me Mali glan iko France no ne segu tungara ka la ngini di ala ka o tien bangawi mais no tene ka la ngini de ko fo ne de tem faso fe ko ne segu tungara ko ne Mali den jugudi ala ka ne libu awi o halala duwaw de ba nyama den tse ka ni famia chama me kuma halala ute c'est pour cela Mali ngona munu ye halala munte halala ya munu do ne machine de ne halala kalli de keta ne tungara ne baro ne tungara den halala de ne wurutan den de kuyi ante orge de aishi ante sogolo den fana ayen wurutan den de abambe ka kuma mfo me kan kala ka wala ba mene fana wala bilemba do ala ba mene mama beka Mali janfa kera simi goitawo akera ne sego tungara akera eyo akera newo mama beka Mali janfa kalonka alaka be libu alaka bege yiko fly al ne rebala mena simi beka Mali jo tienka alaka simi ka kalo mene alaka simi sangorta na beka jo tienka bela jelinga foko amina rabi mena simi beka Mali jo galunga alaka libu dine sego tungara beka Mali jo galunga alaka libu fana wi na simi goita beka Mali jo galunga alaka ke yiko fly bela jelinga foko amina rabi ne bora kumala Malien munu be France, Italie, Espagne, Angleterre, Amérique, Canada, Warichi Noala, avec Sendwave application télécharge, na télécharge avec ka corps promodu. Urgent 10 € be no yareta ko fa baka banque information bedu. Aw sumo be Malla Sénégal, Corvar Cameroun, abulu ka orange numéro tanu to kombe 40 ka. Na Warichi ngaba so orange man la sur place. Woto jabo Warichi dorme kila wata sa do kunda kambe.